Cherifla tele ka wagati mun na bɛnnen no kunnafoni di kama ni o tuma sele an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen no k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma sele bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin duwawudon belebele mun na bɛnna Burkina Faso diinɛ ɲɛmaaw ni jamana ɲɛmaaw fɛ bɛn ani kelenya tɔgɔ la o baaraw bannen kɔfɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara taara foli bila Burkina Faso maaba dɔw la ka bɛn ni kari don janvier kalo tile 26 ye ministre mun ɲɛsinen no muso den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma a taara kayikaw fɛ tile fila taama la k'a sababu kɛ kaye musow ka weleli laada do radio jamana maaw fɛ ka jɔnjɔn di maa ma maa mun ka wulikajɔ ni cɛsiri barika bonyana san kɔnɔ u y'o laada la tile ka bɛn kunɲɔgɔn tɛmɛnin ma nunu ne bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la aw dangana duwawudon kɛnɛ belebele mun na bɛnna Burkina diinɛ ɲɛmaaw ani maa ɲɛmaaw fɛ bɛn ani kelenya tɔgɔ la o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara taara foli bila Burkina Faso maaba dɔw la ka bɛn ni kari don janvier kalo tile 26 an ka ɲininikɛla Alihamidu Badini Buya Kulibali Ibrahim Kulibali kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ I n'a fɔ komi kɔrɔlen ko laada do foli ka taa fɔlɔ bobo julaso kin jamanatigiw la siya dugu tu tigɛbagaw o de kosɔn alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔnkan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Usman Madani Haidara n'a ka taamadenw u ye foli taama munumunu salo dabɔ ka ɲɛsin bobo julaso kin jamanatigiw ma kɛnɛ in kɛra hukumu kɛrɛnkɛrɛnnen ye hakili jagabɔw ani falen caman kɛra min senfɛ bonya ni karama ani ɲɔgɔn kanu ni badenya kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka duwawudon kɛ ni ka sɔrɔ k'o foli in sigi baaraw kuncɛ Aidara nana fori min d'a ma nin fori ni diyana an ye fo ka taa tɛmɛ ni mɔgɔ y'i bonya i b'a bonya Ala ko an ka ɲɔgɔn bonya kunun fɛn min kɛra stade Sangule Lamizana na Ala dari min kɛra ye Ala k'a mina Ala k'a to mɔgɔ faga nin ka nɔgɔya an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔnkan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma a n'a ka délégation jamakulu bobo julaso kin maa ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ni k'u bilasira lakana sabatili fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ u bilasira la finitigilakaw fɛ k'u sɛnsɛn ka don Kotebugu dugu kɔnɔ Kotebugu ye dugu ye nani bobo julaso bi taa kilomɛtiri 25 hakɛ la taama nun tayɔrɔ la taamadenw fɛ bobo julaso ka se fo Kotebugu jamakulu de bɔra i n'a fɔ komi ɲɔkisɛ k'u jɔ bɔlɔnkunw na ani sirabadaw fɛ ka se ka karamɔgɔ Haidara tɛmɛtɔ bilasira ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin a ma bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔ u selen kɔfɛ polisiya dagayɔrɔ la postu la jamakulu bɔgɔden de kun tonin bɛ yen ka se ka bonyamasegin kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye walasa u bɛ se k'u ɲɛ d'a kan k'a filɛ ni kanu filɛlilan ye zikiri dumanw fɔli de senfɛ karamɔgɔ Haidara bisimilara Kotebugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ n'u ko a ma pays des hommes intègres bisimilali foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye bonyamasegin kɛ ni waleɲumandɔn foli ye ka ɲɛsin a bisimilabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin a badenkɛ Sheikh El Haji Musa Jane ma walasa ka se ka waleɲuman dɔn alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ye Kotebugu silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u ye alikuranɛ sanuman ta k'o kɛ bonya ye ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka labanna k'u ka ladala donfiniw ta k'o fana kɛ bonya ye ka di alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma k'o kɛ lajali ye ka taa a furumuso 4 yɔrɔ waleɲumandɔn foli in taama senfɛ munumunu salo y'u se yɔrɔ filanan min na ni o ye Kotebugu ye Burkina Faso jamana minisiri min n'o ka caw bɛ ɲɛsin Burkina Faso jamana subahana mansinko ɲɛta ani postukow ɲɛnabɔli ma ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka fara dugu ɲɛmɔgɔw kan ka karamɔgɔ Haidara n'a ka taamadenw bisimila
Minisiri muso min ni a jɔyɔrɔba yera duwawudon kɛnɛ ani damakasili kɛnɛ belebele la min kɛnɛ sigira sen kan Burkina Faso jamana kɔnɔ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ani ladatigiw fɛ. Ayiwa ala y'a yira an na k'a fɔ ko kuma o kuma n'an makoya jɔra ale la an b'ale wele n'an y'a wele a b'an ka weleli laminɛ donc o kama an ye diinɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye ci bila ka taa an karamɔgɔ fɛ Mali la k'a fɔ ko ni ala y'a kɛ ko a kana fara an kan an ka ala deli walasa gɛlɛya min bɛ yen balaw min bɛ yen balaw ni yɔrɔ ka janya parce que an ye gouvernement ye an bɛ baara kɛra an bɛ ala deli walasa ala ka na ni développement ye Burkina bɛɛ Mali en tout cas sous région mɔgɔ bɛɛ lafiya ka don lafiya bi don bibi nin na ni an ko k'an bɛ développement yɛrɛ mesurer o ye ko an dasumani lo parce que bibi na terrorisme kɛra ka gɛlɛya kɛ wari min bɛ ta ka baara kɛ ka kalansow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ o bɛɛ bɛ ta ka don kɛlɛ la donc an bɛ ala deli walasa lafiya ka na balaw ni yɔrɔ ka janya walasa an bɛ baara min kɛ a nɔ ka ye adamadenw ka nafa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow ka sɔrɔ denmisɛnw ka taa kalan na dun ka fa ka sɔrɔ mun bɛ baara ɲini o fana ka baara sɔrɔ ɲɛtaga ka don développement ka kɛ dugu la donc kalan ni kun ye o ye prière ni kun ye o ye an bɛ bɛɛ fo mun bɛɛ y'a kɛ nin ko nin sera ka kɛ an b'u bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔ fo a sera ka na an ye kalan ni kɛ a diyara an ye an bɛ bɛɛ fo an sar mɔgɔw mun o mun chrétien mun y'an bilasira mɔgɔ o mɔgɔ mun y'o bolo ta mun y'o sen ta ko min o min y'a kɛ ni ko nin sera ka kɛ an b'u bɛɛ fo an bɛ duwawu ɲini ka d'o ma an bɛ ala yɛrɛ fo tuguni walasa a sera ka kɛ haya mun bɛɛ déplacera an bɛ ala deli ala k'o ɲuman segin. Minisiri mun ɲɛsinnen don muso den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma a tun bɛ tile fila taama na Kayikaw fɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 25 ani tile 26 ye ka sababu kɛ k'a ye musow ka jɛkulu ka weleli ye walasa ka taa hakili falen kɛ a kɛnɛ tun denbayalen don kosɛbɛ Sadio Siribe ani Fuseni Keyita tun bɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la. Minisiri min ni ale ka cɛw bɛnnen bɛ musow denw ani denbaya baara topotolikow a ye tile fila taama boloda Kayi mara kɔnɔna na ni o bɛnna janvier kalo tile 25 tɛmɛnen min senfɛ Kayi maraba ɲɛmaw a diinɛ ɲɛmaw a makɔrɔbaw ani fo ka taa se muso jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele collectif des associations féminines de Kayi o le y'a kunbɛn ni bonya ani karama kɔnɔna ye min senfɛ a ye yamaruya ɲini u fɛ yanni ka tɛmɛ ni baaraw ye fɔlɔ. Baaraw senfɛ musow kumada a ye damakasi kɛ k'a ɲɛsin minisiri ma gɛlɛya min talen bɛ ka Kayi musolakaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la terrain wulilikow o n'a ɲɔgɔnna caman. Kayi musow ye sugandi pour que ka an ka doléance fɔ minisiri ye yan'o cɛ vraiment minisiri nali a diyara an ye kosɛbɛ Kayi musow bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an y'an ka doléance fa ye o doléance fɔlɔ ye jumɛn de bɛɛ b'a dɔn Kayi n'i ye Kayi kuma fɔ dɔrɔn chemin de fer don chemin de fer tɛ ka baara kɛ donc an y'a ɲini ministre fɛ n'a taara a ka ci lase acquis de droit pour que an ka chemin de fer ka daminɛ an y'a ye tuguni denmisɛnninw ka kalanko a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ denmisɛnninw tɛ ka taa école la donc o yɛrɛ bɛ an ka programme la kosɛbɛ pour que u k'a lajɛ denmisɛnninw ka se ka taa kalan kɛ an ye famille caman sɔrɔ ministre ka ladi la vraiment a ye dusu b'an na de fɔlɔ sisan a nali sera tuguni ka dusu don Kayi muso la ni ala sɔnna on va relever le défi an bɛ baara kɛ pour que bɛɛ ka bɔ a kalama Kayi muso bɛ mun la an b'a fɛ a kana dan Kayi dɔrɔn hali région wɛrɛ k'an ka exemple ta an bɛ baara mun kɛ pour que u yɛrɛ k'a kɛ. N ye fɛn dɔ kalan Kayi kɔnɔ an k'an dusu kunu Kayi ka musow ko ten k'an k'an dusu kunu n'an y'an dusu kunu moi je crois que baara bɛ ɲɛ jamana bɛ taga ɲɛ n y'a ye fana Kayi musow bɛ baara kɛ u cɛsirilen don u bɛ domaine caman na mais baarakɛminɛn ko b'u la wa n'ala na kira sɔnna ma kumaw bɛ lase a seyɔrɔ la u ni mun ka kan n'ala sɔnna an bɛ dɔ kɛ mais nisɔndiyara Kayi ka musow ye fɛn dɔ fɔ n ye je préfère que u ka fɔ télé la u ko madame la ministre monsieur le gouverneur ministre n'i bɔra yan bi a banna an yafara ɲɔgɔn ma kɛlɛ tɛ yen foyi tɛ yen an bɛna ɲɔgɔn ku ten ka baara kɛ ten ka jaabi sɔrɔ o kan kan donc o kɛra fɛn nin ye misali ye n bɛ fɛ Mali bɛɛ k'a ta hali u ye kanafini mun don k'an kunbɛn a bɛ kuma u y'u bila jɛman de la k'an kunbɛn bɛɛ bɛ jɛman kɔrɔ dɔn c'est la paix basigi de don donc u fana sisan u seginna kɔ n bɛ fili o tɛ kojugu ye dɛ mais n t'a dabila o de ka jugu donc je suis très contente. Minisiri min ni jamana ɲɛmaa ka danaya ta ka da kan k'a kɛ chevalier de l'ordre national ye dɔgɔkun tɛmɛnen in na a y'a ka nisɔndiya jira ka foli ani tanu ye k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma
ka tila ka foli belebeleba ta k'a di Kayi musolakaw ma u ye bɔli min kɛ ka ale kunbɛn. Yani n k'an da don kuma na n bɛ Kayi gouverneur fo k'a waleɲuman dɔn ale de sera ma k'a fɔ ko Kayi musow ko n ka na ka n'u baro donc baro in kɔnɔna na Kayi musow ma wari ɲini fɛ u ma sanu ɲini fɛ mais an sigira an kumana an kulonkɛra an yɛlɛla an masalala mun ye a diya n ye kosɛbɛ a ma dan Kayi dɔrɔn ma. Je crois que je parle sous le contrôle du gouverneur. Kayi 7 cercles ni a bɛɛ musow représenter len kun do kɛnɛ kan o kɛra fɛn ye mun diyara n ye donc an ye damakasi kɛ musow ye an ko musow ma u ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn ku an ka baara kɛ. A kunbɛnnen kɔfɛ Kayi mabaw fɛ ministre tilala k'a kun da ani gouverneur Kayi dolanti kɛnɛba dɔ bɛ yen ni a bɛ wele Stade Basi Kulibali min sen fɛ miniti tile tasibila kɛra k'a ɲɛsin Mali finitigɛlakaw ani Malien den fɛn fɛn fatura k'a sababu kɛ banbagatiw ka walejugu k'a ɲɛsin u ma. Kɛnɛ min kan ni ministre ye donbolo kɛ k'a ɲɛsin Kayi musolakaw ma min b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka kɛnyɛrɛ baaraw la cogo min na. Donbolo minnu bɛ tali kɛ tigawɔrɔ machine, ɲɔsin machine, sanke 50 ani fo ka taa se calendrier 50 ma. An b'o dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni ɲɛnajɛba ye min bɛ tali kɛ Kayi ladalakɔrɔ fɔliw. Ministre tilala ka photo de famille ta ni Kayi finitigɛlakaw ye ni ka tila ka taa ɲɛda Kayi musolakaw ka baara kelen kan. Kalanso min bɛ wele Yuma Dunbiya la n'u ka kalan ɲɛsinnen don fini tigɛli ani fini kalacogo ɲuman ma u ye attestation di kɛ ka bɛn ni kunɲɔgɔn tɛmɛnen k'a di u ka kalanden dɔw ma minnu tilala kalanw na sigida 6nan na Maɲanbugukaw fɛ yen an ka Kafunɛ Bacili lamɛn a bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Kalanden ninnu ka nin bɔli min ni a tɔgɔ dara promotion Bintu Sidi a bɛ mɔgɔ 9 de ka bɔli kanguruyali sɛbɛntiya cɛ 1 ani npogotigi 8 u ka dɔnniw kanguruyalen kɔfɛ fini tigɛcogo a modèle bɔcogo ni a kalancogo kan san 3 kalan kuncɛlen kɔfɛ u ka lakodɔn gafew n'u ko a ma ko attestation o taara k'o di u ma san 3 baara min n'a fanga bonyana kosɛbɛ dɔnni kanguruyali kalan ani a baara degew la kalan minnu ni maa 9 ninnu garijigɛ donna la a bɛ nana nɔgɔyaba de don u ka baara kow la min bɛ kɛ sababu ye u ka se u yɛrɛ kɔrɔ ni k'u yɛrɛw ta. Bon ne bɛ se ka wele kan min di an balimaw ma cɛ ni muso bɛɛ dama ka brodeli la bon an y'a ye bi jamana bɛ lahalaya min kan a ka kan bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ka se ka cɛsiri kɛ n'i yɛrɛ n'o ye i ka se ka dɔ kɛ sɔrɔ bɛ sɔrɔ fɛn min na n'i ye brodeli ta ka lajɛ anw fɛ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ très généralement kalalikala de ka ca simple kalala ka ca ka tɛmɛ brodeli kan. Kunu an y'a ye an ka mɔgɔw tun bɛ voyager ka taa fɛnw ta kɔfɛ ka na di an ka mɔgɔw ma u ka a sigi finiw kanda la mais bi an y'a ye an yɛrɛ bɛ se k'o dɔw k'an fɛ yan nɔ bon an y'a jateminɛ fɛnɛ baara kɛli la a bɛ fisa a bɛ dɔ bɔ chômage la. Nisɔndiyaba de bɛ n bolo ka lase ekɔliden ni ekɔliden somɔgɔw ma ka da kan k'a fɔ an y'a yira jama la k'a fɔ an ye san 3 min kɛ yan an ma san 3 kɛ ka n'an sigi an ma san 3 kɛ ka n'an sigi baro la an ye san 3 kɛ baara kalan de la ani baara formel de la an y'u former san 3 kɔnɔ donc san 3 in kɔnɔ minnu sela ka san 3 kɛ ka tila k'a dɔnniya sɔrɔ an y'o olu de wele bi ka n'u ka diplôme d'u ma les 3 premières ka tila ka cadeau k'u ye min b'a to olu kɔfɛ mɔgɔw olu bɛ courage sɔrɔ ka baara kɛ. Walasa ka se ka lajɛli kɛ ka ɲɛsin kalanden bɔlen ninnu ma kɛnɛ denba Aja Aisha Nantume a ye finikala mansin 2 di k'o kɛ dɛmɛ ye ka taa maa 2 fɔlɔ ma maa 2 fɔlɔ minnu ni olu ka dɔnniyaw kanguruyara ka tɛmɛ maa 9 bɛɛ lajɛlen ta kan ani ka labana ka sefa wari 40 di maa jolen ma min y'i cogo jɔyɔrɔ 3nan na a ka fɔ la nin kalanbulon sugu ninnu ye waleyaw ye waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka baarantanya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Hakilina min y'an bila ka prix di denmisɛnninw ma hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye u nana centre la ka na baara de kalan ka baara kalan ka s'a la u selen kɔ tuma min na an ye prix d'u ma o de y'an bila ka prix d'u ma n bɛ welewele lase an balima bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ni balimamuso b'i bolo ni denmuso b'i bolo a n'a kɛra ni kɔrɔmuso b'i bolo n'a bɛ se ka dɔ k'a yɛrɛ n'a bɛ se ka baara kɛ n'a bɛ se ka baara kalan a bila ka taa baara kalanyɔrɔ la parce que baara de bɛ maa nafa sisan baara tɛ k'a fɔ ko cɛmanin don musomanin don kalali t'o fɛn ye muso ka k'a la cɛ ka k'a la bɛɛ lajɛlen de bɛ kalali kɛ muso yɛrɛ ka kalali
Arabe se ka fo sisan yɛrɛ an bɛ se k'o ta ba la ka tɛmɛ cɛw ta kan parce que ni ye santiri jateminɛ sisan mɔgɔ minnu bɛna santiri la musow de don cɛmanninw tɛna santiri la sisan an balimamuso kɔnɔ an b'o foli n'o karama las'u ma u ka baara nin na. Sanni ka wale ɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin maabaw ma maaba minnu ni baara in seereya la olu fɛ santiri ɲɛmaayaso ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin denmansaw ma u k'u timinandiya u denw ka dɔɔni kankuriyali kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigininw u ka se ka fini tigɛcogo modɛli bɔcogo ani finikalanw dege min bɛ kɛ sababu ye u ka don murubakala la ka baara kɛ u yɛrɛw ye ka se u yɛrɛ musakaw kɔrɔ o bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana in yɛrɛ ma ka da jamana in yɛrɛ taabolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi. Kibankan minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna la olu y'u ka ɲɔgɔn kunbɛnba tago fɔlɔ kɛ ka bɛn ni karidon janvier kalo tile 16 u ka ni ɲɔgɔn kunbɛn kumabaw kɛra fɛn min ye o de kɛra biro sigili ani baara in yɛrɛ bɛna kɛ cogo min na n'o y'u ka biro sariyaw ye olu fana fɔra Mohamed Traoré ka sɔrɔlen don kumakan min lase Kafunɛ Bacili fɛ. Ni ɲɔgɔn kunbɛba assemblée générale min ni nin b'a sigi ko fɔlɔ baaraw kofɔ Kiban commune a n'a laminikadenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan tɔn fɛ Banamba cercle la minnu bɛ dugu kɔnɔ ani minnu bɛ dugu kɔ kan a laɲini belebele ye fɛn min ye o ye ka se ka u ka ɲɛmaayaso ka biro kura sigi ni k'a kɔnɔmaw jira tɔnden bɛɛ lajɛlen na ka se ka bɛnkanw sigi bɛnkan minnu n'a bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ka dan sigi ani k'u ka hakɛw sigi walasa tɔn baara bɛ se ka kɛ sariya labatoli kɔnɔ bonya ani karama kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka tɔn ka ɲɛta ɲuman kofɔ sigi in baaraw kadara kɔnɔ nabaga caman de nana ka bɔ Kiba dugu n'a lamini kɔnɔ ani ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni ka na hakili jagabɔ kɛ cogoya min na u bi jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka masala u ka dugu gɛlɛya kan ani ka fura jɔnjɔnw dajira ɲɔgɔn na min bɛ kɛ sababu ye o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Vraiment an ye mɔgɔw wele mɔgɔw bɔra an nisɔndiyara kosɛbɛ alhamdulilahi an wasara an bɛ yɔrɔ min an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ Ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ sisan o kɔni alhamdulilahi jama nana kuma ɲumanw fɔra o kuma ninnu kɔfɛ baara sisan an bɛ Ala deli Ala k'o kɛli nɔgɔya an ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bilala jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i cɛsiri an ye layidu min ta jama in ɲɛna k'a fɔ an bɛ fɛ ka dugu in nata ɲɛ an k'o baaraw kɛ ni Ala sɔnna o baara ninnu fana o bɛna daminɛ dɛ sini ni dugu jɛra dɔrɔn baara daminɛna. Hakilina ɲuman min ni o nana ni jɛkuluba in sigili ye Kiba commune ka ɲɛtaa kama o fora kosɛbɛ maakɔrɔw fɛ wa fana commune sigida ɲɛmɔgɔw fana labana ni ka hakili sigi di tɔn in ma k'a fɔ k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya tɛna kɔtigɛ ani mairie ka bilasirali u ka baara bolodalenw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ walasa u ka laɲiniw ka se ka kɛ sabatifɛnw ye. Anw bɛ nin kɛnɛ sugu ninnu de fɛ ni dugudenw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ min bɛ na ni sababu ye k'an ka dugu ka développement assuré ou ka commune ka développement assuré ni anw wele o kɛnɛ kan anw bɛ y'o kɛnɛ kan o la an y'a f'u ɲɛna kuma kuncɛ la u ka fara ɲɔgɔn kan pour que maire ka se k'u former association yɛrɛ taabolo ye min ye commune kɔnɔ ou dugu kɔnɔ o ka f'u ye u ka baara ta n'o o sira ye n'o kɛra a bɛna lafiya caman ye an ka sigidaw la. Welekan ye welekan kelen de ka minnu nana u ma dɔ wɛrɛ fɔ Kiba ɲɛta de don Kiba ɲɛta o ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta ye donc an b'a ɲini u fɛ u ka denmisɛnnin ninnu k'u dɛmɛ ni hakilina ye u k'u dɛmɛ ni duwawu ye bon mɔgɔw y'u kɔn nin baara in ye u faw y'a kɛ u kɔrɔw nana kɛ u yɛrɛ fana nana kɛ sisan bon vraiment an nisɔndiyalen don hakili fana sigilen don sabu n'i bɛ ka kɔrɔ i bɛ ka dɛsɛ i ɲɛ bɛ denmisɛnnin na denmisɛnnin bɛ ka i ye baara min kɛ i ɲɛ b'a la denmisɛnnin bɛ k'o baara tagama o senna na donc i bɛ nisɔndiya i dusu fana sigilen don i hakili sigilen don donc vraiment an b'a ɲini Kibanka bɛɛ fɛ min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u ka baara la faso yɛrɛ tagaɲɛ kama. Kiba dugu communicadenw minnu bi kɔ kan ani minnu bi kɔnɔna na u ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ka ni lajɛrɛba assemblée générale in senfɛ hakilina falenfalenw bɛɛ lajɛlen kɛra u fasiya kan de la ni o ye marakakan ye walasa ka se k'u ka kelenɲɔgɔnyaw jira ɲɔgɔn na ani ka se ka ba don u ka kɔrɔlen na kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jata ye. Kabini karidon janvier kalo tile 26 ye Namala sigida ɲɛmaa ye kunnafonidi dɔ kɛ a ka kunnafonidi tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye baara minnu bɛ senna ani a ye baara mun kɛ a ka mandat kɔnɔ walasa Namana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na Umu Kulsum Jabi ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la.
Namala sigida ɲɛmɔgɔya so Tumani Ture a ye baara caaman de boloda a ka sigida kɔnɔna na. O baara ninnu bɛ tali kɛ kalansow jɔli fɔɔ ka taa se kɛnɛyasow ma ani ka kɔlɔnw segi ani jibontonw segini a n'o n'a ɲɔgɔnna caaman. A bɛ yɔrɔ min na a sigi ma mɛn an ka commune tagala ɲa. An bɛ pompe min kɛrɛfɛ nin ye a ye 2 se yan ka dɔ se Bangasɔrɔ ka dɔ se Bandiɲamugu ka dɔ se Tungajamugu ka dɔ se Kɔbɔgɔdɔnde ka dɔ se Barabala san kelen a y'o kɛ. Merci man dali ko ɲɔgɔn kɛ. Alhamdulillah ko n bɛ bolo min kan n'a continuera ten an ka commune a gɛlɛya bɛ ban. Wa don nataw la sigida ɲɛmɔgɔ a ka baara bolodalenw na ka kalanso n'o ye école secondaire ye k'o jɔ a ka commune kɔnɔna na. U b'a ka baara bolodalenw na fɔɔ ka taa se arajoso jɔli ma a ka commune kɔnɔna na mun kosɔn ɲɔgɔnlasɔrɔ bɛ nɔgɔya a ka sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. O kɔfɛ an ye revenant dɔ dilan kɔnɔna na parce que ni population fila ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que ne commune jate dugu 7 bɛ yan fɛ dugu 7 bɛ yan fɛ baara ma nɔgɔ. An y'a se ba bolo fɛ ka point dɔ da yen an y'a kɛ ni yiri de ye o fana an ye wari min don a bɛ taa à peu près 4 millions n ye jeunes fara ɲɔgɔn kan dugutigiw fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ se min n k'o bɔ ka fara o kan ka se kɔfɛ vraiment mɔgɔ bɛ tɛmɛ u fɛ facilement bi ka yala en tout cas min kɔni bɛ n bolo yanni n ka mandat yɛrɛ de 2022 cɛ n b'a fɛ ka radio fana jɔ arajo fana kɛ commune kɔnɔ bɛɛ ka ɲɔgɔnna sɔrɔ facilement ya don dɔ mi wele ka na k'i kana Gimala FM k'i kana inauguration kɛ o bɛ n kɔnɔ bon bɔlen kɔ la baaraw la an ma ɲina éducation fana kɔ parce que ne jateminɛ kɛ dugu dɔ tun fɛn na ko Bambala a denmisɛnninw ni namalaka jan n ye ekɔliso créé n ye ekɔliso di o ma bon vraiment o b'a deuxième année na ɲina a bɛ fɔ ma ko Bambala n ye ekɔliso di o ma bon n'o bɔlen kɔrɔ n bɛ ka seconde cycle fana créé ɲina n'Ala sɔnna san wɛrɛ seconde cycle bɛ daminɛ ba kɔfɛ parce que ba kɔfɛla bɛ dugu 7 seconde cycle tɛ yen n'o fana daminɛ seconde cycle bɛ kɛ san wɛrɛ. Ji nafa ka bon ɲɛnamaya kɔnɔna na ni ji tɛ ɲɛnamaya tɛ se ka sabati wa ɲɛnamaya ka sabati fo k'a sɔrɔ kɛnɛya sabatilen don ni ji tɛ kɛnɛya fɛnɛ tɛ se ka sabati o de hukumu kɔnɔna na Namala dugudenw nisɔndiyalen don ka d'a kan ji sɔrɔli kun ka gɛlɛ ka kɔn mairie nalen ɲɛ wa u bɛ Ala tanu bi kosɛbɛ ni ka duwawuba kɛ mairie ye mun kosɔn Ala bɛ se ka sijan d'a ma a ka baaraba caman kɛ u ka sigida kɔnɔna na. An ka mairie a bɛ baara la kabiri an ka mairie ka sigi a bɛ sigili la n dɛmɛ le kosɔn a bɛ kan k'an dɛmɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la sisan an tun sigira yan an ka yan bɛ safara kan ji t'an ka jamana kan ji ko ka gɛlɛn an bolo yɛrɛ yɛrɛ n'an tun bɔra su fɛ an tɛ sunɔgɔ ji ɲini kun nka an ye yɔrɔ min na bi depuis n'a sigira a ye ji nɔgɔya la ɲɛ an ye yɔrɔ min na ji ko dagun se t'an kan ɲɛ bi hali bi an bɛ duwawu kɛ hali bi Ala ka dɔ fara ji ko nɔgɔya kan ji ni sɔrɔli diyani an ɲa bonyani ma awa ne fa dɔn a ye a ka sigili diyara la ɲɛ a bonyara la ma dɛ awa a ye an ka dugu kunna wele a ye an ka dugu ta ka ɲa dugu a diyara an ye dɛ hali bi Ala ka dɔ fara a ka sigili kan hali bi Ala ka barika don a ka baara la hali bi Ala ka ɲini Ala ka sabati an ma hali bi Ala ka laada don radio jamana maaw fɛ ka jɔnjɔn di maa ma maa min ka wulikajɔ ni cɛsiri bonyana fasojɔ nasiraw kan u y'o laada lakilen ka bɛn ni kunɲɔgɔn tɛmɛnen Moptikaw fɛ Amadu Kamara ani Baba Keita tun bɛ Cherifla Jabaramuso tɔgɔ la. Ko dugubila o ka fisa ni ladala wuli ye arajo jamana ka bɔ Mopti a ɲɛmɔgɔyaso y'o faamuya kosɛbɛ o kama san o san laada don a bolo a b'a kanu Mopti mara kɔnɔna na cɛba ni musoba minnu y'u jɔyɔrɔ fin Mopti ka ɲɛta sabatiliko ɲuman na ka jɔnjɔn ta k'a d'u ma wasa maa wɛrɛ bɛ se k'u ladege Mopti ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na. Ko mana kɛ cogo cogo ko nin tɛ kunbɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye o de la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamana na. An y'o de fɔ maa mana sɔrɔ baara o baara la fɛn o fɛn ni a bɛ na ni lafiya ye jamana kɔnɔ i ka kan k'i senfa la ni y'an ka Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi gɛlɛyaba de b'an kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti ta tɛgɛfa b'o kan parce que kabini san la 2012 fo kana se an bɛ don min na ko bi i b'a dɔn mɔgɔw sɛgɛlen don maa si m'a fɔ hayi don o don ko de bɛ juguya ka taa fɛ. Ɲinanta n'o y'a ta ko 22nan ye u y'u sinsin maa minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ bɛɛ ni kelenya sabatili ma Mopti mara kɔnɔna na ka jɔnjɔn ta k'a di o maaba saba ma. Mais alhamdulilayi mais an y'a ye k'a fɔ maaw bɛ maa la minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ min bɛ se ka to sigikafɔ bɛ se ka kɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina de y'an bila la bɛn ani kelenya min bɛ se ka to an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ka ko to ɲɔgɔn ta la o de y'an bila la
k'a fɔ an fana na se k'an jɔyɔrɔ fa yasa jamana in ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na. Ni hakilila ɲuman in ni a bɔra arajo jamana la ka bɔ Mopti a kun ti dɔwɛrɛ ye wasa ka Mopti mara a den minnu b'a kanu k'u ka baaraw ɲɛsin Mopti yiriwali n'a sabatili ma k'olu la kodɔn ni ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'u ma. Ɲina maa saba minnu garisɛgɛ donna na o maa fɔlɔ kɛra Abudulayi Pona n'ale ye Mali sanubɔlaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye Chambre des Mines o ɲɛma don ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Jɔyɔrɔ filanan Madame Diallo Tata Touré n'ale ye ONG Odi Sahel ɲɛmaba ye ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ. Jɔyɔrɔ sabanan n'o ye Madame Kadija Ɲɛnta ye wa daga dilanna don Mopti kɔnɔna na ale kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye. Ni bɔgɔ kun dira n ma ko n ka création kɛ n ka filɛ ni kare o dilan n bɛ se o caman de mais n tɛ se kuma na ne b'a fɔ dɔrɔn i ka dɔn i faso kɔnɔ i ti faama i ti waritigi a ma nɔgɔn kɔ mais n dɔnna n faso la ni n ka baara ye ne fana b'a fɔ hali sinikɛnɛ fɛn fɛn nana n faso kun kan ne bɛ n seko ni dɔnkɛ ka k'a dɛmɛ n bɛ se o de la quoi an ka san kura min filɛ nin ye ala k'a hɛrɛ d'an ma ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma ala k'a so hɛrɛ cɛ. Ni Mopti région mɔgɔw sɔnna k'a fɔ ne ye baara kɛ n ye n jɔyɔrɔ fi Mopti région kura je crois que a ka kan ne k'o kɛ mun na parce que ne yɛrɛ ye région in woloden de ye donc i ka dugu ni fɛn y'a sɔrɔ n'i bɛ se hakili o kɛ fɛn o fɛn bɛ moyen mun bɛ kan ka kɛ pour que vraiment dɔgɔya ka se ka na donc hakilina min bɛ ne la sa sentiment min bɛ ne la o tɛ sentiment wɛrɛ ye toujours ka wuli k'an jɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ siri pour que vraiment Mopti tun bɛ cogo min fɔlɔ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Président yɛrɛ y'a fɔ Chambre des Mines a ko c'est vrai bi olu dɔnna k'a fɔ olu ye baara kɛ Mopti région kɔnɔ 2019 mais u ka baara nin kɛra basigi kɔnɔna na bɛn kɔnɔna na ale tun b'a fɛ a ka prix sɔrɔ k'a fɔ ko a ye Mali sanu baarakɛlaw dɛmɛ ka sanu bɔ ka ɲa ka nafolo sɔrɔ k'u yiriwa ou bien ka kɛ développement sira fɛ. Hakili jiginna an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko arajo jamana a ka nin ladala lajɛrɛ in ni nin y'a 22nan ye n'a bɛ maa minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mopti ka ɲɛta sabatili la a b'olu la kodɔn wagati don Mopti ka den bɛɛ lajɛlen bi k'i sigi ka wagati min ma kɔnɔ san o san ka sabu kɛ a nisɔndiya n'a munyamunyaw ye maa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔnn'a ma k'a fɔ ko olu de kɛra maa ye san 2019 minnu y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ Mopti ka basigi n'a ka ɲɛta sabatili ko ɲuman na fɔli dumanw Nampi Sajo u ni ziginidalaw olu kɔni ka fɔlisen dumanw ye maninfinw nisɔndiya su kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka an bɛn k'o boloda ni ala sɔnna ma ta ko 23nan hukumu kɔnɔna na. Sirakɔrɔ nɛgɛtannakaw garisɛgɛ donna misiri kura dɔ la mun sababu bɔra Amadu Jaje Sako la misiri in yɛrɛ kurumu karili kɛra ka bɛn jumadon janvier kalo tile 24 ma silamɛ caman de ɲɔgɔn sɔrɔ a kurumu karili kɛnɛ kan Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Misiri o ye ala ka so ye ni ala ye jɔ min kunnadiya i ka se ka misiri jɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ye koba k'i ye o kadara kɔnɔna na Amadu Jaje Sako a ye nin juma misiri belebele jɔ k'a di Sirakɔrɔ mɛgɛntana alisilamɛw ma wasa u ka se k'u ka alabato kɛ nɔgɔya ni lafiya kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma taa yɔrɔ jan. Yan de ye Sirakɔrɔ plateau ye an bɛ ala barikada ka waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ nin ye mɔgɔ mɔgɔ y'i sen ta ka se nin kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada an natɔ min m'aw sɔrɔ a tatɔ kana sɔrɔ ala ka bɛɛ segin ka denbaya la hɛrɛ ni baden na min kɛra nin sababu ye i y'a faamu mɔgɔ mɔgɔ y'i sen nin baara in na fo ka se nin ma ka di misiri in da an ma bi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni misiri an b'a ɲini hali bi ala fɛ ka ɲini a kira fɛ mɔgɔw k'u jilaja misiri ko la ni de ye diinɛ ko ye bi ni misiri a ko kun bɛ an ɲɛ nin yɔrɔ in na yan bi parce que yan ye sigida kura ye n'o ye plateau ye yan ye sigida kura ye misiri min bɛ yan sisan n'a fɔlɔ bɛ yan y'a kuma la a bɛ san damadɔ bɔ o bɛ duguma o ni yan cɛ mɛtiri 400 min b'a n'a kɔfɛ n'o ye janvier o bɛ ani yan cɛ o tuma na n'o bɔra yan c'était la misiri kelen bɛ yen
o ma ni misiri a nana na kuma na parce que yamɔgɔw u mago tun bɛ misiri la u mago tun bɛ taama la ka diinɛ baga mais a baara kɛyɔrɔ tun t'o bolo o kumana an filɛ ka nin cɛkɔrɔba in dɔn sago min dɔn nin kɛnɛ in nɔfɛ parce que an y'a ye ɲɔgɔn an y'a tɔgɔ mɛn an m'a dɔn mais an filɛ k'a dɔn sababu min na n'o ye diinɛ ko sababu ye o y'an bolo fa la k'a sɔrɔ an m'a dɔn o y'an bolo fa la k'a dɔn k'a fɔ y'a kuma la o kumana diinɛ mɔgɔ don lamɛn mɔgɔ don a filɛ ka baara min kɛ nin ye ala k'a k'a n'a ye alijinɛ sara ye ala k'a k'a n'a ye jinɛ sara ye ala k'a n'a ta yɔrɔ ala k'a lakolon ala k'a n'a jɛ an ma an jɛra jinɛma cogo la ala ka an ka jɛ an ma o cogo la. Amadu Jaje Sako ale min kɛra ni misiri belebele jɔli sababu ɲuman ye a nisɔndiyalen a ka dantigɛliw senfɛ a ye foli ni barikada kɛ ala ye ale min ala sɔnna k'ale bila nin sira ɲuman in kan n'o de ye ka nin juma misiri belebele jɔ k'a di alisilamɛw ma. Mun y'an bila misirijɔ la alhamdulilayi ala ka so don an ka kan ka misiri jɔ n'an ye fɛn sɔrɔ an ka kan ka ko caman kɛ ala ye ala y'a d'a ma an fana ka kan ka di ala ma an ka kan ka fɛn di ala ma min tɛ nin ye sigida la an ka kan ka fɛn di ala ma min tɛ nin si ye diinɛko la ka se ka diinɛ sankɔrɔta cogo min na ka ala ka so jɔ ala ka so jɔli ye belebele de ye diɲɛ kɔnɔ min ka ɲi adamadenya la sigiɲɔgɔnya la silamɛya la an ka kan k'o kɛ n'i y'a ye an ye misiri jɔ an yɛrɛ misiri jɔli sababu a ye an tɛ fajiri seli yan nɔ misiri t'an da fɛ yan misiri t'anw kɛrɛfɛ yan ne yɛrɛ b'a ye n yɛlɛmana yɔrɔ la an ye fɛn caman kɛ sigida la nka an ɲɛ b'a la min b'an jɛ toujours o ye misiri de ye puisque diinɛ tɛ se ka taa ni misiri tɛ diinɛ tɛ se ka taa ni ala ka so tɛ ɲɛ b'a la an sigiɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ seli an ka so kɔnɔ de bɛɛ bɛ fajiri seli ka so kɔnɔ de ni juma fana sera fana f'an ka bɔ yan nɔ ka taa tɛtɛbugu la ka taa juma seli o bɛɛ kɔnɔna na o bɛɛ courage don na an bɛ se ka misiri jɔ ala ye cogo min na n'an sera ka yɔrɔ sɔrɔ ka kalanyɔrɔ fana dilan ala tala ye an yɛrɛ ye siniɲɛsigi an ni sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an kɔni an ye misiri in jɔra sigiɲɔgɔnw de ta ye misiri ye silamɛw de ta ye misiri ye an bɛɛ dama ka kan misiri na misiri ka se ka sanuya cogo min na misiri ka se ka jɛya cogo min na ala ka se ka ɲɔgɔnna caman caman jɔlen don an badi alisilamɛden bɛɛ lajɛlen vraiment ne nisɔndiyara k'a dama tɛmɛ kojugu n ma lawuli k'a bɛɛ bɛna se nin yɔrɔ ma mɔgɔ minnu nana n'u bɔra u ka yɔrɔ la yɔrɔ jannamɔgɔ yɔrɔ surunamɔgɔ k'a dan an balima kilikɔrɔka minnu nana n'o ye n yɛrɛ wolo yɔrɔw ye ka bɔ jamana wɛrɛw la ka bɔ fan caman dɔw bɔra hali Turki ka na dɔw bɔra Abidjan ka na dɔw yɛrɛ bɔra Senegal ka na n teriw bɔra fan caman ka na n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma mɔgɔw bɔra fan caman ka na ala ka bɛɛ lajɛlen sara i ŋaniya la ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni silamɛya sarali ye yarabi ama ala ka sara kɛ alijinɛ ye ala ka jannatul firdausi nɔgɔya n'an bada alisilamɛden bɛɛ lajɛlen. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko misiri belebele min jɔlen filɛ nin ye Sirakɔrɔ Mɛgɛntana n'a musaka bi taa sefa wari miliyɔn 300 n'a nɔnkafɛn na a bɛɛ lajɛlen jɔra Amadu Jaje Sako fɛ fi sabidilayi ka di alisilamɛw ma. Juma tɛmɛnen silamɛw jɛra ka juma seli ɲɔgɔn fɛ misiriba in kɔnɔ ka dugawu kɛ jamana ye ani Amadu Jaje Sako ye ka fara sigidala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ko nafolo min donna la ala k'a k'a ye min jani ye k'a sara kɛ arijinɛ firdausi ye. Amina Arabi Kafinɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Burkina Faso jamana kɔnɔ wulikajɔ wɛrɛ bolodara maa ŋaniya jugutigiw fɛ ka ɲɛsin seligaji dugudenw ma Sum province kɔnɔ banbagancimɔgɔw ka o wulikajɔ min ni a kɛra ka ɲɛsin seligaji dugu ma a kɛra sababu ye ka maa caman de nin daji dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa 10 ka taa se fo maa 50 hakɛya la k'olu de bɔnɛna u niw na kumana min na wulikajɔ min boloda banbagancimɔgɔw fɛ a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma banbagancimɔgɔw surula seligaji dugu kɔnɔ tile ganɲafan de fɛ u labɛnnen maramafɛnw na ni k'u ka nin ŋaniya juguya baara in siri wulikajɔ in kunnafoni yɛrɛ dara ka bɛn ntɛnɛndon ma wulikajɔ in bi boloda maramafɛntigi ninnu labɛnnen fɛ waati min na n'u surula dugu in lɔgɔfiyɛ kan u nana ka na dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka cɛw woloma ka bɔ musolakaw la ka labanna ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bɛɛ lajɛlen na cɛlamɔgɔ o cɛlamɔgɔ n'o tun bɛ lɔgɔfiyɛ in masurunya la u y'o bɛɛ lajɛlen nin daji ni ka labanna ka sɔrɔ ka musolakaw labila. Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan a ye taama kɛ ka taa Senegal duguba la Dakar. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Recep Tayyip Erdogan a ka nin taama min y'a sɛnsɛn ka se Senegal faaba la Dakar ka bɛn tarata ma. O tun bɛ Turki jamana ɲɛmaa ka minɛn ta k'o naaninan de kofɔ k'i kunda Senegal jamana kan. Recep Tayyip Erdogan a cunna Senegal jamana dugukolo kan ka bɛn ntɛnɛn sufɛla yanfan de ma. A kelen kun tɛ taama in na a bilasirala a ka jamana minisiri dɔw fɛ i n'a fɔ komi Turki jamana minisiri min ni
u ka cɛw bi ɲɛsin Turki jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka fara sɔrasiya minisiri kan usine ko minisiri ani kuran ni jiko minisiri so minisiri u ka Senegal taama in kɛra Algérie jamana ani Gambi jamana taama kɔfɛ taama min ni o bolodara Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ani a ka minisiri 4 fɛ ka ɲɛsin Senegal jamana ma taama in senfɛ jɛɲɔgɔnya siraw caman bɛna kɔrɔ dun kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni tɛgɛnɔ bilali ye bɛnkan sɛbɛn camanw na u bɛna na ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ fana kɛnɛ kan forum économique ɲɔgɔn kunbɛ min n'a kuma ɲɔgɔnyaw bɛna boli sɔrɔ ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba bɛ se ka don kɛnyɛrɛ yew la o baara fana bolodalen don taama kɔnɔ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan a ka nin taama ta ko 4nan min ni a y'a boloda ka ɲɛsin Senegal jamana ma ɲina kabini san 2000 ani san 13 a kuma se jamana in kɔnɔ ban min senfɛ a bilasirala ka minisiriw fɛ walasa ka se ka ninkurafiye musakako la baara camanw nu mina don Turki jamana fɛ ani Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka daa kan a bɛ waati janbɔ Turki jamana terila ka jɔnjɔn Senegal jamana ye jɛɲɔgɔnya min kɔnɔ ni nafaba bi sɔrɔ. Centrafrique jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize kunnafoni dikɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni dikɛnɛ min ni a sigira sen kan ka wele bila kunnafoni dilaw ma ka bɔ Centrafrique jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan n'a ɲɛnɛmayara ka bɛn ntɛnɛndon ma Centrafrique duguba la banki kunnafoni dikɛnɛ in kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen munumunu jamana ɲɛmaasigi kalata nataw de kadara kɔnɔ jamana ɲɛmaasigi minnu ni olu dɔgɔdalen don ni a kan ka sigi sen kan Centrafrique jamana kɔnɔ Centrafrique jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize a kɛlen kɔfɛ ka Centrafrique jamana bila waati jan kɔnɔ ni ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'a seginna k'a ka jamana magɛn desanburu kalo tile 15 tɛmɛnen k'a ta o don na fo ka n'a bila bi la nin y'a bɔko fɔlɔ ye kɛnɛ kan ka kunnafoni di kɛnɛ ɲɛnɛmaya jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize ka fɔ la a ko jamana ɲɛmaasigi kalata min ni o kan ka boloda Centrafrique jamana kɔnɔ a ko ale tɛna a yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o la barisabu ka daa kan foyi tɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ in bali a ka se k'i kanbɔ ka fanga ɲini san 2000 ani san 20 jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw senfɛ Centrafrique jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko waati sera bi waati min na a ka fanga ɲinitɔn ka se k'i sen don jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw la ni k'i kanbɔ kabini ni san 2000 ani san 13 san ni ɲuɲu ni ɲaɲa kun wulilen don jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize kun kan ni mandat d'arrêt ko yɛrɛ kun wulilen don a nɔfɛ a ko o mandat d'arrêt in tɛna ale bali wa o tɛ ka ale lasiran k'a bali kanbɔli la ka jamana ɲɛmaaya ɲini a ko ni kiri jɔra a la kuma o kuma ni k'a wele bɔgɔ jeninen kan ko a ka kan ka taa wele jaabi o kuma na ko a bi ta ka t'i jɔ kiri ɲɛkɔrɔ ni ka wele jaabi ɲuɲu ni ɲaɲa min yɛrɛ wulilen don jamana ɲɛmaakɔrɔ François Bozize dala kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bi tali kɛ mandat d'arrêt ko kun kan ko ɲangili bɔra diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka ɲɛmaayaso conseil de sécurité de la wa o ɲangili wale min fana ni o bi ta ka ɲɛsin ale ma a ko ale hakilina tigɛlen don o lahalaya kun kan. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna a ma.